Bi ye tarata don ye avril kalo tile 14 san 2026 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan. An b'an ka kunnafoniyaw daminɛ ni Euronews kibaruyaw ye. Kunungo tɛnɛndon avril kalo tile 13 san 2026 sɔgɔmada fɛ min y'an ka finitigiw ye n'o ye Forces Armées Maliennes ye ni dɔw ko u ma ko FAMA. Awa u filɛ nin ye ka min ye Bamaciw ka dagayɔrɔ belebeleba dɔ filenkolon ci ka a dagakolon ci a kɛra Sandare ale mara de la. Awa nin wale ɲuman min kɛlen filɛ an ka finitigiw fɛ ma bɛ se k'a fɔ Bamaci caman olu kɔni bɔnɛla a sen fɛ wa min bɛ tali kɛ tigɛ kɛra maa caman fana na u ye u bololaminɛw ye i n'a fɔ telefɔniw fo ka taga se kɛlɛkɛminɛw caman ma ani mɔbiliw olu caman tigɛ kɛra olu la i n'a fɔ kibaruyaw b'a ɲɛfɔ cogoya min na. Halisa ani finitigiw ka kibaruyaw bɛ to ɲɔgɔn fɛ ka yira aw la k'a fɔ min ye Diboli mara fana na Mali finitigiw force de sécurité u ye awa maa saba ni maa saba in awa tɛgɛ kɛra u la a sɔrɔla k'a fɔ min ye ɲɛnaminifɛn ye ni nafolo caman de kun b'u bolo nin yɔrɔ min filɛ nin ye a bɛ Bamakɔ ani Dakari sira kan ni maa kofɔlen minnu filɛ nin ye a na kɛ sɔmikɛla ninnu na k'a fɔ u ka baara tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ɲɛnaminifɛn ani nafolokolon olu fara ɲɔgɔn kan. K'a yira aw la k'a fɔ kuranko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ nin wagati in na a kɛra sababu ye an ka wasabulon ɲɛmɔgɔ ni o ye Général de corps d'armée Maliki Jawo ye ale k'i da don kuranko gɛlɛya in na CNT ɲɛmɔgɔ ye a yira o de la k'a fɔ gouvernement kan k'i jija a ka waleyaw bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛma n'o bɛ tali kɛ kuran bɛ se ka sɔrɔ sira minnu kan sisan i n'a fɔ tile walima pano walima baturu n'u ɲɔgɔnnaw awa olu minnu sɔrɔ ka di olu minnu bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye ka kuran di mɔgɔw ma ka sɔrɔ u ma musaka caman bɔ Général de corps d'armée Maliki Jawo y'a ɲini Mali fangabulon n'o ye gouvernement fɛ u ka olu bila ɲɛfɛ sabu tajiko gɛlɛya min bɛ yen sisan a kɛlen bɛ ka kuranko yɛrɛ gɛlɛya Mali kɔnɔna na. Ladala min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ de ko don Général d'armée Assimi Goïta ale bɛ an ka jɔnjɔn yɛlɛli ale bɛ bila o baaraw ɲɛma nin baaraw sera ka kɛ tɛnɛn avril kalo tile 13 san 2026 nin ye ladako ye kalo o kalo wa min ye an ka jɔnjɔnba ye jamana ɲɛmɔgɔ ale ni a baarakɛ ɲɔgɔnw kuluba fama dagayɔrɔ la u bɛ bila awa maaw ɲɛma ka se ka min ye drapeau ale yɛlɛ. Nin wagati in na an bɛ taa ni kɔkan kibaruyaw nɔfɛ Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ale ye weleweledakan bila fɛɛrɛ ani a ka fɛɛrɛ jɔnjɔnw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na fɛɛrɛ jɔnjɔn minnu bɛ yen nɔ n'o olu bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ kuntagalajanw ye awa k'a fɔ bɛnbaliya min bɛ sen na Moyen-Orient ko sigikafɔ de kan ka kɛ a sababu ye walasa min ye awa yaya min bɛ awa Moyen-Orient kɔnɔna na o bɛ se ka ban cogoya min na a ye nin kuma in bila bɔlɔlɔsira dɔ de kan u b'a fɔ min ma ko X a kɛra tɛnɛndon avril kalo tile 13 san 2026. Tinizikaw fɛ yen nɔ kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ maliyɛnden fila ni kalandenw don Tinizi jamana kan kamalennin ni muso dɔ de don ni o tɔgɔ ye ko Ayisa ani tanto a jirala k'a fɔ olu kalanden fila ninnu kɔni bɔnɛna u ni kunna ka sababuya kɛ gaziko kasara dɔ ye an bɛ dugawu don kɛ ala ka hinɛ u la ka u ni furuw bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya an bɛ dugawu don kɛ tuguni ala ka an fama ni kibaruya ɲɔgɔnna ma ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.